awa ebe na la ande awo ngone karamɔgɔ wɛsɛ nga duye ebe karamɔgɔ wɛsɛ ndo ne bo donge ngoy ne chere e chere do awa aye ga wargo kai e ga wargo kai aha inchi wala terega be ferege ya ndala ala ka chama blanco amina sigiri chamɔgɔ me ferege ya anga ta ami dunai o de terege ne mana ne doni e kama ko ne nana na yi muso de kama nya ya ko boli no ko nyina ma fere kama nana na yi suno na dane mo ne tinani ni ko kama be jena wa kama be alikiyama ibe ha gafe bi juta ka boni fe yame ta abana ta femi ne bina nyana tela ni ne ma bogo kono shegi dole kana ma ba etana ne kana ma ba je sebero yame je ebe na ne muso be atala mi ne me sa ha ebe na ne tukoro bato ne we mi je de la visa ni bien bara mi na manyere akili be ngakini kola de mami ngakini ta bilai menti kada tikito na ala che me menti kada tikito bogo fele sira sabali to sa manyere de siramo ne be yini ngaw jibo le be se ka chewa ira fele isira sabali sa o kuma bana sa basa pe nyama ma fo ga kuma bana atwa na bana bare billahi ni mami ne ga tini siye ni o ma sinye gendala ne karamo wenze yoro aka fu karamo atena ya kini sikile yoro na se ngi kana to bane profet na tendewa jangan awa kurgasi ame ayo kurgasi ayo dili fele bi tenini daga dilade daga na yo tisaba kala man te karamo muso ya et pourtant ne dum mina kuma info voilà dini chekai est-ce que dini numéro no bugotini ya ba tan flala no ne ko ne te do were fo no money mine karamo ko wenzena dro ndata ko kuma la kwa ana to ngata ko to re dili no dili ke peo flo il y avait mon affaire nyabo la quoi mais ba ro il est très gay bi la côté ko donc ne be fe ga to ne bulu ne be jouer la combattre dini ça to were de kayo flo c'est ça e ma fait l'ore fama ya muso ko ina muso e sama sogoli donc ni muga muru dajara o de kan attendre sinon c'est mon ami en attention voilà en attention attends ni défi en nyogo non c'est pas un défi c'est juste une kuma non abla fini na encore quoi mais ni mata yenye quoi flow no itake mentake ok attends what awale ya neta do flow nebe do so y a pas de problème.
mun ni dayna e kabin ne nan sigi karamogo wenzen ga dala karamogo wenzen ko ni en sigi ya ko marché be so kale be wurdilu nga mere din nan sigi ya foi te ka ke foi e tomba est-ce que tu as voilà eh du to kanga fini blaga bi bolo ete cheta firi oro do moi ni na fana te sira ni ki du to kanga fini blaga ta ka boya e ni yere here en sigilen do sugu te ka ja e nan du so che cheta tala de pere uta de bala Salam alaikum. wa alaikum salam Ni ko karamogo be Zambia da. ite do igala je ne laban bi yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka taa yen sinon wallahi nin ko in tɛna laban ten Antle. Eba karamogo be Zambia. Awa sona. Itinya magabila. Karamogo. Ah, dapat kena? Salam alaikum. Alhamdulillah. Berbasite. Basite. Aba. Aba. Eh, ibato. Ah. You from Dinama. Ah. And then they man yo ga. Ah, nyafam. Aman na yake kena macente. Basite inshallah. Awa. Mena antrike bla tiro la. Ya famu. Min diro baba koni. Awo babo. Baba. Basite. Musun masoro koni. We ceka aljine dio. Basite angata. Ala. Ibado. Ne muso inte ne ka karamuwa ko fetento. Orla ne kuima nganga nyiki dadi doni. Afamu. Alhamdulillah. karamogo che Zikir tamo. Ga kene? baswete alhamdulillah Amba. Ne kumena nyini ngal do tenko ila. Kunu ere ne ga kinisa. karamogo ma famne Ne ka kini ne duna ne kini mu ne don to yi sigile sura. E ma ne ka e ma ne don to ne ga kini wa. karamogo kabi ne nana sigi dayna ya Aha. kabi domina ne nga fini wulo ka ta dona fobi Aha. ne se ma se du wono fa E se ma se de ma. ai Ai baba shite. Yora an wani bena ko be. Ani ma antana fi tentewa. Buni aramadiya la ne ni ma mi se ka jami fen beke. Nanti nga fem ko ngala je ngone bodo. O e dumuni. Ya famwa. Boni be ko le be nga dumuni ko ni rosi. Bari ne ga dumuni duna ne na kena ma ni me. Ya famwa. Ai kangarda kan don doron. karamogo nyuma mi ngene ne te songa ta juguma ngela sa Ai baba shite si Afrika la ka sukuja. Amina Arabi. Mena kamale. Angata. Ala. madame Calme be. sumogo be Kama. basite Kuma ina ni sigidala. wallahi karamogo wenzen yandia ko ngani sigi kan dai me Mogo yana ba no. Asogori. baswete nana ni nyuma ndo we mai Che ni orange yere. ni yere Ni ba so wane jaxi. ni ko ni tai Ni yere ba joli. komi edu komi client wa client kemenando nga ebe wa client di me kemenante Okay, obichai. Mais il veut doit OK. Ni suis na chara. Suis ménage. problem ko etala ala ka shuina ja ala ka suguja amba Anastabali kadogo miri bala duni tabai alai. Nego ni miri kuye wolo ni kuye ala debo kiye. Ni kadogo hani bala duni tabai alai. Anastabali kadogo miri bala duni tabai alai. Lily.
C'est. Ko na bigi wala ki mo la. Eh Allah. Mun be ko shi ngono de la sa. Ya ko ga ina. Agira fu mai sa. Ni musimso mu me an. Ni duna yana. Karamogo wenze musuli. Ha? Karamogo wenze musuli. Karamogo wenze. Ni muso choro kuni. Kunu ni balla ka chwanga ya ko karamogo. Dama karamogo do. Karamogo yi muso dama mta ka bla ibado. Abe mugambo. Karamogo jugo bane ko di wani muso ni ni ma jangana fo ne shuba kai. Ko di anda kan nasi ju. Ni ba na ma fura de kan ngono kan mi ne kan. Sino ni fere mele gen to ka tu karamogo ta. Karamogo be son fe me ma kui. Ne de bali beri bani. Ni me na ken. Te chora la muso ye na chinere fo. Ni re kanya ma ya. Karamogo te bara du kila. Oh karamogo. Ni den ni re me ka ya na tu ni ko. Ni den ni mama ibaru mi kan karamogo ma. Wa joli. Ni kan karamogo ma to go dume. E fene ma to ga kwa. Ndo awi. E fana wo fo. Ngede kama ne tukule me karamogo wala saka to be la susa. O ka insakri sin mo kulenga te ge fere. Jili. Ne strona da sore bula. Pura mane ka kuma me. Fana sa. Ni mani me. Na hu yere mani no ko wa telephone ne ga do charge la. Kambe. Kana juro sa fana me juro ni na. Ni ni medu. Woni abeta taro ni. Kataro ni afu karamogo bataro ni na mo karamogo jara ble ni. Anda wili. Ma do pura na sa. Lola. Awa. Lola. Ise. Somo Basu. Ini era bisa kuma do fiyo. Bokali. Akadi. Milami. O dongo ne ye place la. Ne na ni plan. No go war ko kai. Tiara la. I janya de ato no go war ko kai. Parce que ye muso ina ma pade. Sona na ma gala kamara. O temele ko ka boy. Ibe fe ka ta boma ko yoro la. Ne ko ba ke wele. Me ta yoro mi ta yoro bela. Wani sengena fana. Am ta yoro la man la fe yoro na. Nyame. Jili. Ok, kila itu orang kata minam nublang kata belah, mana belah kacir orang. Oh, ne ra ko be ko no de la. Chile. Karamogo weze. Karamogo teya. Aya bora. Awa, kan meme. Kan fete. Karamogo weze bora. Très bien. Il va donc mogo yere ni, ni mogo bo yere. Nela. Pardon, atina ke kuma je, bisa ka kurunta kisi ya. Surtout. Voilà, il y a de la place ici. Oh, la beauté de la MIFA. Quand même. Kan fete. Tu vois, depuis maman, à mon cadet, à mon fait. Mais tant de côté, mon logo. Parce qu'il n'était pas doux. Il y a fait moi. Era to. Ah! Attends, attends. Mais comment est-ce possible? Tiens, on m'a écouté mal là. Parce que dans le pays là, nous philosophes de l'eau, ben dit là quoi. Année où qui venait dans hein, où il a sanga assuré l'année. Il a Karamogo Flène, il me connaît très bien. Or la Karamogo, il va revenir essayer d'avoir du il faut voir la maison, ça me ressemble pas. Mais ni ne pourra du wono, du yele Karamogo yere là. Problème d'obe na dala, Mali kono sira do fenir va datu quoi. Tu vois, ma coral ne va sous trois quoi. Ya fait moi. Et après tout ça même. Ah ouais.
Mais je comprends pas. Et ni karamoga furi, balma furi doit. Et au fond, fait. Non, mais n'état don karamoga c'est que nous sommes sur le chou quoi. Il ne te mérite pas. Il faut voir ta beauté, ton sourire, tes 2 yeux. Je t'ai dit, il faut m'accepter. Moi, je vais t'offrir le monde quoi. Il vous rend ma famille. Mou manana. Et c'est là karamoga non, on m'a mouné bala. Aïssa, on m'a faute, on m'a faute. Il va le douane de vous famuna. Parce que oui, il y a un année, il y a un parce que tu es une femme, il est clamo catégorie. Parce que ben il y a catégorie. Il va en avoir flâner, il va en avoir dans la philosophe. Est-ce qu'il va en avoir dans Michael Jackson. Michael Jackson n'est à Kala. Mais pas bon bébé. Ça vient de moi, il est bon à Boranere là. On est là, à la dernière déclaration, nous avons la méganie. À quoi Kaleba donné les tara, moi je me suis allé remplacer dans le monde. Pour ça, c'est le philosophe Akaki. Avec toi, on a mal là, mais on a souffert parce que nous avons eu un attentat là. Avec la bonne après avec ce qui. À comment jusqu'à Imaya. Tu comprends? Justement, Awa Gafouré, c'est parce que nous avons fait le monde de qu'on avait le monde mérité. Parce que toi, tu dois pouvoir aller à Dubaï, et quand tu es en Arabie Saoudite, et quand tu es à Miami. Tu vois, non? Bon, moi, je vais t'amener dans tous ces lieux-là. À bien voyager, quoi, comme on dit là. Parce que moi-même, là, l'air est un monde idéal. Tu comprends? À faut qu'ils soient là, ils vont tourner au loin. Yame. Voilà, mais quand on a soulé Joshi, quand on a un talent de là, elle c'est là, awa, il dit ça nous colle la fièvre. Et tu as toi, elle c'est à moi.